Ami y'aw fo ka waleɲuman dɔn ko aw bisimila an ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan ko minnu kɛra dɔgɔkun kɔnɔ ni olu kan ka se ka jɔ hakiliw fɛ ka segin olu ka dakuruɲɛ kelen faamuyaw bɛ se ka sɔrɔ ka bonya u kan cogo min a laɲini n bɛ o de kama an bɛ a fɔ aw ye ko aw dangana an ka jamana kɔnɔ dimanche mɛ kalo tile 19 kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna marabolo 4 ni o ye Segu mara ye Segu sigida ɲɛma ni o ye maire ye ani a baaraɲɔgɔnw ni jamanadenw farala ɲɔgɔn kan minnu bɛ kafo kɔnɔ ka lajɛ ka jatew bɔ ɲɔgɔn fɛ maire taabolo baaraw minnu kan ka kɛ sango baaraw minnu kɛra baara wɛrɛw minnu fɛnɛ bolo danbɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye o bɛɛ lajɛlen kunga a kɛra bonya ani karama kɔnɔ sigida denw ni sigida ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Amadou Diallo a n'a ka jatala Dramane Male olu kun ye taamadenw ye Segu kɔnɔ Sherifila TV jabarani tɔgɔ la u ye min sɔrɔ filɛ san 2018 baaraw minnu kɛra Segu maire fɛ ka se k'o ɲɛfɔ sigida denw ye nafolo min ladonna musaka min bɔra o bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛfɔ sigida denw ye kɛnɛ in dabɔra o de kama hali bi mara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka sabati cogo min Segu sigida kɔnɔ danaya sabatilen wari labaarabaw ni wari bɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye l'impôt sarabaw ye an filɛ kɛnɛ min kan bi kɛnɛ min kɔnɔna na mairie Segu mairie semi commune urbaine ɲɛmɔgɔw maire n'a baarakɛɲɔgɔnw u ye baara min kɛ san 2018 kɔnɔ k'o ɲɛfɔ population ye o de kama u ye bɛɛ wele ka na kɛnɛ in kan baara bɛ boli mun kan u ye d'abord sɔrɔ mun kɛ u ye nafolo mun sɔrɔ 2018 kɔnɔ k'o dantigɛ mɔgɔw ye u ye musaka min fana kɛ k'o dantigɛ mɔgɔw ye u sera ka baara kologiri min fana kɛ pour que ka se ka Segu commune yiriwa k'o fana dantigɛ mɔgɔw ye ani u ye gɛlɛya min fana sɔrɔ k'o fana fɔ mɔgɔw k'o fana ɲɛfɔ mɔgɔw ye nin b'a to danaya bɛ don population ni élu ani maire ɲɛmɔgɔ cɛ nin kɛnɛ min sigira sen kan ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛ a kɛra sababu ye maa minnu yɛra a kɛnɛ kan u ka se ka fɛn caman faamu maire ka baarakɛtaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 2018 kɔnɔ bawo kuma da yɛlɛlen kun don ɲɛfɔliw la sa baarakɛtaw ka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ chɛfa wari miliyari 3 ɲɔgɔn na o de donna Segu commune urbaine labaarali da fɛ Segu maire fɛ maire ka fɔ la olu baaraw sera ka kɛ ni Mali jamana ɲɛmaw ka dɛmɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka dɛmɛ sira min bɛ wele ko agence de développement régional ADR ani Amérikikaw ka dɛmɛnikɛ jɛkulu USAID Alimaɲikaw ka dɛmɛnikɛ jɛkulu GIZ ani programme d'appui aux communes urbaine du Mali n'o ye diɲɛ selekɛnɛ ni warisoba ka sigida ɲɛmaayasow dɛmɛ jɛkulu ye 2018 kɔnɔ ala ni an ka dɛmɛba jɛkulu ani an yɛrɛ ka population ka laɲini lama baara caman bɛ an sera ka min kɛ kɛrɛnkɛrɛn ma an ka sugu fiyɛw n'o ye an ka Medine sugu fiyɛ ani Dar Salam sugu fiyɛw an sera ka o dilan ka tila k'o bila sen kan ka se ka bila an ka commerçant ka bolo kan an ka ballontan terrain n'o ye Stade Sori Konanji an sera ka ale fana labɛn ka tila k'a bila an ka denmisɛnw ka bolo kan an sera ka o kɛ an sera ka jateminɛ fana min ye an ka Sescom Sido Sonugura o dilanlen kɔfɛ fɛ sira min n'o bɛ taa ni banabaatɔ ye sira kun tɛ yen nɔ ka bɔ Sido Sonugura la ou bien ka bɔ Buguni na ni o ye sira gɛlɛnbaw ye ka taa o yɔrɔ la samiya wagati o sira ka se ka o siraw dilan kilomètre 4 bonyangɔ ka jiboli siraw bɛɛ lajɛlen k'a la ka se ka ɲɛ min fɔ n'o ye an ka goudron minnu ni o dira an ma jamanakuntigi nalen a ye kilomètre 10 goudron d'a ma ni échangeur an ye layidu ta k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma an b'an wasa don a la an sera ka goudron kilomètre 20 an ma dan o temps ma dɛ an ye 20 an y'o sera k'o furan salon san kɔnɔna na ka se ka an ka caniveau nu n'o ye an ka jiboli sira ka se ka o fossé nu ka se ka o kɔnɔbɔ a minnu dali dɔ karilen ka se k'olu dilan kɛnɛ in ye bɛnkanfaga matarafa kɛnɛ ye min fɛnɛ bɛ bɛn sigidadenw ma ani sigida ma ɲɛmaw Segu bɛɛ lajɛlen ye tulo yɛgɛlɛ jɔ ka fɔtaw lamɛn ka kɛtaw ɲini k'u dɔn maire baarakɛlaw fɛ sigidadenw ye maire y'an wele bi ka fɔ an ka se an ka na u ka exercice na n'o ye compte administratif présentation ye a kɔnɔna la u ye da magara fɛn camanw na mais an kan ka foli min bila foli kun ye mun ye surtout ko ni min bɛ senna Segu mara kɔnɔ ani a ɲinɛnama a ye barika min sɔrɔ fɛn de don je crois que a ka foli kan ka se maire ma a kan ka se maire yɛrɛ
baara kɛ ɲɔgɔn ma parce que u y'a yira k'a fɔ vraiment u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baara la au-delà même du fait que u bɛɛ tɛ parti kelen na et moi je pense que bɛɛ lajɛlen ça c'est très important dans la décentralisation. Baaraw kunjɛra ni laɲini dɔw ɲɛfɔli ye minnu dara ɲɔgɔnkunbɛba senfɛ u sinsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnafɛn min kan o ye baaraw minnu kɛra Segu commune urbaine ka ɲɛtaa kadara kɔnɔ duumɛ ka kɛ o baaraw kan. Araba mɛ kalo tile 15 ka dugu jɛ alamisa mɛ kalo tile 16 la ji o surula Bamakɔ kan nka ji min surula a kɛra magosaji ye fa dɔw fɛ barisabu ka da kan min ye niw ye olu tora yɔrɔ caman jɛna o de kadara kɔnɔ an ka faba ni o ye Bamakɔ ye sigida ɲɛmayasoba maire du district de Bamako ani sigida ɲɛmayaso wɔɔrɔw minnu bɛ ma ɲɛmaw ni ɲɛmaba farala ɲɔgɔn kan maire du district ɲɛmaba Adama Zangare fɛ ka se ka jateminɛ kɛ protection civile minnu ɲɛsin bɛ mɔɔw lakanani ma olu fɛnɛ welele kun do a kɛnɛ ka jango jateminɛw bɛ se ka kɛ ani ɲɛsigiw minnu kan ka kɛ jango a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ sigi kun bɛ tali kɛ o de kan Amadu Kamara ni Seydou Ɲare ka fɔlɔ. Ni sigili balle min filɛ nin ye n'ala ɲinna Bamako maire ba fɛ a kun tuti dɔwɛrɛ yesa ka wele bila Bamako maireu bɛɛ lajɛlen ma ka fara protection civile maaw kan u bɛɛ lajɛlen kana sigi kɛnɛ kelen kan ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye yasa kasaraba min ye an ka jamana sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna Bamako faba kɔnɔ u ka se ka ɲɛfɔli kow kan jamana kɔnɔdenw ye. Bon n'an lajɛrɛ mun na o ye conseil extraordinaire kasara mun kɛla Bamako kɔnɔ maireu ma sigi ka ɲinɛ u ye lajɛrɛ dɔ kɛ lajɛrɛ min wele conseil extraordinaire u ye ne wele k'a fɔ ne comme on pompier on de ye a fanba gérer donc ko n ka gafe dilan gafe mun n'an b'o wele ko rapport donc n nana n'o ye ka tila ka na o ɲɛfɔ kɛw ɲɛna rapport in kɔnɔ an ye fɛn minnu kɛ o rapport tun bɛ fɛn 3 de kan fɛn fɔlɔ an ye kasara in yɛrɛ jateminɛ fɛn mun don fɔlɔ fɛn filanan ka se ka jateminɛ anw jateminɛ jumɛn kɛ anw sɛgɛsɛgɛli jumɛn kɛ ani fɛn sabanan anw b'a fɛ mun de ka kɛ walasa ɲɔgɔn kana kɛ donc an y'an da maga olu de la gafe in kɔnɔna na walawalila kasara in a kɛla Bamakɔ fan caman fɛ maintenant a kɛla wagati min fana na a balila maaw na o de y'a to a ko warala kojugu ensuite o kɛlen na fana a kɛla kɛwale ma to maaw dɔw sigilen bɛ ji tɛmɛsira kan bamananw ko to ko ji t'a sɛmɛ yɔrɔ bila abada donc walasa ji kana tɛmɛ yɔrɔ bila fo an ka bɔ ji sogodaw la o de y'a to o do kɛla sababu ye sababu min y'a to ji walangantala ka don maaw kan ka tiɲɛni jugu in kɛ donc o de kosɔn an nana o ɲɛfɔli kɛ maireu ɲɛna bi mun ni mun se ka mun kɛ walasa an kana ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni fiyewu Bamakɔ kɔnɔ. Ni lajɛrɛ balle senfɛ wele bilara maa minnu ma kɛrɛnkɛrɛnna protection civile maa ɲɛma olu minnu kɛra ko in bɛɛ lajɛlen seereya ye a y'a yira k'a fɔ ko nin kasara in a kɔlɔlɔ bonyana kosɛbɛ nka a kun ka ca baw a y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ nin ko la a tilara ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamana kɔnɔdenw ma u k'u hakili to sariya ye fɛn minnu fɔ sigiyɔrɔko la u ko olu matarafa a dɔ bɛ dɔ la ala bɛ maa caman kisi nin kasaraw n'a ɲɔgɔnnaw ma. kasara in juguyara fo ka juguya mais c'est vrai que mɔgɔ 15 o de ni tola la ni mɔgɔ wɛrɛ ye kuma wɛrɛ fɔ kan o tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ 15 tola la mɔgɔ 368 olu bolo lankolon fewu pewu siyɔrɔ t'u bolo mais a bɛ se ka caya ka tɛmɛ o kan bawo recensement don an ye nin ko in kɛ joona belege kɔnɔna na i b'a sɔrɔ dɔw bɛ ji donn'u kan u kuma s'an ma fɔlɔ donc o bɛ se ka jate o bɛ se ka falen kɔfɛ nka min ye baniko in ye o ye maa 15 ye mais o tɛmɛnen kɔfɛ bolofɛn caman tiɲɛna adamadenw bolofɛnw tiɲɛna mun ye balow ye mun ye baganw ye mun ye bolofɛnw mɔbiliw ni motow b'a la olu bɛɛ taala ji woyonw fɛ o caman ka ca kojugu donc quartier fɛn o fɛn y'a sɔrɔ nin kasaraba in kɛla o bɛɛ lajɛlen na bon o dɔ bɛ tali bɛ mun kan n'i y'a jateminɛ so dɔw bɛ kɔ kɔnɔ kura b'u kan o kɔrɔ k'a fɔ k'u kan ka ci de n'an ma ɲɛ a kɔ n'an t'a fɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ ka kɛ f'u ka ci de donc an y'o de fɔ fana mun ka responsabilité ye mun ye état fara collectivité kan ani anw yɛrɛ citoyen jɔn kan ka mun de kɛ a fɔla an kana ɲama fili muso bɛ ɲama promo mun kɛ k'a bila sanji bɛ k'a bila collecteur kɔnɔ k'a bila an ka caniveau kɔnɔ o ka dabila donc fo bɛɛ k'i responsabilité ta donc ni kan ka wuli ka bɔ yen
donc an ne o fɔ gafe kɔnɔ k'a fɔ ni maa min kan ka wuli ka bɔ yen wajibi a kan ka wuli ka bɔ yen ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛrɛ balen sen fɛ a kow bɛɛ lajɛlen kɛra hakili falen falen ladilikanw ani bilasirali hokumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa 15 olu de n'i tora a ko la nka baganw caman ani bolimafɛn sen 2 ni sen 4 ni ka fara balo olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman olu de caman taara ji bolo baaraw kun cɛra ni dugawudon ye ka ɲɛsin banbagatɔw ani minnu ye kasara in sɔrɔ ala ka mali k'a kisi ni n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. Tarata mɛ kalo tile 21 maaw bɔra k'u kunda yɔrɔ min kan Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madana Haidara ka denbaya don ka sabu kɛ sunakari labɛn kunbɛn silamɛw ye ka se ka o sun tigɛ bonya ani karama kɔnɔ ko in labɛnna Zamzame y'u fɛ ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin a denkɛ a n'a ka kalanden ni o y'an karamɔgɔ Ustaza Buna Ɲangame ni dabama ka wele sera o ma avril kalo tile 12 tɛmɛnen min ye diinɛ ɲɛmaw ni ladala ɲɛmaw politiki ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kɛnkunbɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan Amadu Kamara ni Musa Tarawele ni Baba Keita tun bɛ Sherif TV Jabarani tɔgɔ la. Nin sunakariba min kɛnɛ sigira sen kan a bɛ kɛ tasibila ye ka ɲɛsin funɛnkɛnimɔ min ka ɲɛnamaya fanba bɛnna Muhammadul Mustafa diinɛ lapasali mɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara nɔfɛ ala ma hinɛna Elhaji Buna Ɲangina o de ko don a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ye sunakari in kɛ tasibila ye ka ɲɛsin a mɔ ala bɛ se k'a ka mɔ hinɛ ye. Wuladan na kana suntigɛ kɛ an balimakɛ n'o ye an jɛɲɔgɔn Ustaz Buna Ɲang tɔgɔ la ka kɛ hinɛ ye ka s'a ma a diyala an ye a bonyana ma Elhaji Buna Ɲang sadi a n'a ka kan mais karamɔgɔ min ka nin k'a ye Buna ka min kɛ karamɔgɔ ye karamɔgɔ ka min kɛ Buna ye ka bon Buna ka min kɛ karamɔgɔ ye parce que karamɔgɔ yɛrɛ de ye Buna dilan ka laban ka bila baara la ka laban ka ɲuman k'a ye parce que karamɔgɔ ka saraka min bɔ wuladan na bon an ɲɛ bɛ min na o y'o ye mais min bɛ yen ka kɔn ɲɛ da tɛ se k'o fɔ mais an ɲɛ bɛ min na suman malo ni ɲɔ bɔrɔ 400 o kɛ saraka ye a tɔgɔ la ka tila ka silamɛw mɔgɔw bayirikaw sun tigɛ bi dumuni modèle bɛɛ la ka di Buna Ɲang ma an hakili kɔni bɛ tan mun na o de ye Buna y'a ka ɲɛnamaya kɛ min kan Buna y'a ka ɲɛnamaya kɛ ala ko de la bon a ma dan o ma Buna y'a yɛrɛ di de Buna y'a yɛrɛ di a ma tɔtɔ ala ko la nin kɛnɛ in bi a seereya hali bi k'a fɔ Ustaza Buna Ɲang ala ma hinɛna la a Seyida Sherif Usman Madana Haidara den kun don Ustaza Buna Ɲang yɛrɛ ye cɛsiribaw minnu kɛ silamɛya diinɛ lapasali la n'a jogo ye ala baara la Zamzamiyu y'a kanu ka nin bonyamasegi in kɛ a ye ala bɛ se k'a kɛ hinɛ ye a mɔ maa ɲɛma minnu yɛrɛ kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya jira kɛwale in na bawo Ustaza Buna Ɲang kun ka ɲi an karamɔgɔ n'o ye Buna Ɲang ye ale ka fatuli tile 40 an filɛ o hukumu de kɔnɔna la surɔ o tun ye wajuliba ye k'a kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin a ma wulada in na fana seli kɔfɛ kuranakalanba kɛra ka o fana kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin ale ma ani taaba kɔrɔlen bɛɛ lajɛlen ka baaraw kuncɛ ni suntigɛba nin ye min labɛnna ni an karamɔgɔ ka diɲɛ ye an balimakɛ tɔgɔ la n'o ye Buna ye donc vraiment an bɛ min fɔ dɔrɔn o de ye k'a fɔ ni min bɔlen filɛ ka kɛ Buna ye Buna n'a ka kan sabu Buna ye mɔgɔ ye min ye a seko bɛɛ kɛ ala ka diinɛ dɛmɛli la ala sɔnna ka ale min ta ka bɔ an cɛ la an bɛ ala fo ka da o kan an bɛ segin ka an fa fo an'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madana Haidara ale min ye ni sarakatiba in organiser ka mɔgɔw wele diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka n'u sun tigɛ yan a ma da o dɔrɔn ma a tilala ka dɛmɛ caman don malobɔrɛ caman ɲɔbɔrɛ caman nafolo caman k'o di fantanw ma cogo min na ala ka se ka hinɛ an ka fure ninnu na vraiment an b'a fo dantɛ foli min na a bɛ baara ɲuman min na exemple ɲuman de don silamɛ bɛɛ lajɛlen bolo
an b'a ɲini ala fɛ sijan kɛnɛya labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di a ma. Maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka ye kɛnɛ kan ka Ustaza Bunaɲanga ka kɛwalew seereya Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara nɔfɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayasoba Fédération Ansar Dine International Fadi kɔnɔ. Wulada na an bɛ ala le fo k'ala barikada sirifila yan bi wula na ni an karamɔgɔ ka suntigɛ ye ka ɲɛsin an balimakɛ ma Bunaɲanga ale min y'an kɔn ala ka nɛɛma na kunu an karamɔgɔ ye wajuluba sigi ka wajulu kɛ ka hinɛ se an balimakɛ ma n'o ye Buna ye ani silamɛfile bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka idiyabɔ kɛ ka balo caman fara ɲɔgɔn kan min bɛ se bɔrɛ 400 hakɛya ma ka di dɛsɛbagatɔw ma ala ka hinɛ se Buna ma ani silamɛfile bɛɛ lajɛlen ma bi ka tila ka mɔgɔ waa caman fara ɲɔgɔn kan k'u sun tigɛ ala k'o hinɛ se Buna ma ani silamɛfile bɛɛ lajɛlen an b'an karamɔgɔ fo dante foli min na ka ɲini ala fɛ a nafolo bɔra yɔrɔ min ala kana ban pewu ala ka ɲɔgɔn miliyariw segin a nɔ na. O la nisɔndiya min bɛ an na o tɛ se k'a fɔ ka se a dan na mais karamɔgɔ ka nin ye yirali de ye an kelen kelen bɛɛ lajɛlen na hadamaden ni mɔgɔ jɛra o la jɛ alhamdulillah jɛ min kɛra ala kama ala sɔnna a labanna ɲɔgɔn bolo ala kelen kama a ye kanu min ta ka karamɔgɔ sɛgɛrɛ karamɔgɔ yɛrɛ y'a yira kanu min bɛ ale la k'a ka tɔnden kelen kelen sɛgɛrɛ dan foyi t'a la o la nin ye yirali dɔ de ye dɔ la mɔgɔ min ye fɛn dɔ kɛ Buna fana a ye jɔyɔrɔ min ta a ma kɛ jɔyɔrɔ dogolen ye a yɛrɛ jɛna n'a ye ka na a yɛrɛ kɛ Ayidara den ye Ayidara kɛrɛfɛ yan a mago bɛ se mun ma n'ale bɛ se k'o k'a ye a ka se k'o k'a ye o la alhamdulillah ala sɔnna fo ka taa s'a ka fatuli ma k'a to o sira de kan o la karamɔgɔ yɛrɛ ma ɲin'a kɔ a bɛ min k'a ye gundo la an b'a fɔ o ka bon nin ye. Nin sunakari min sigira sen kan a kɛra sababu ye bani ka hakili falen falen kɛ ni maa bisimilalenw ye sunakari kɛnɛ kan Sirifila duba kɔnɔ fitiri selilen kɔfɛ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ye wale ɲuman dɔnfoli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen mɔ ni ka laban ka dugawu kɛ Mali samiya min n'o bɛ k'i kunda an kan a samiya ka kɛ ji nafama ye a ye dugawu fɛnɛ kɛ badada dali nɔgɔyali ala bɛ se k'o nɔgɔya Sirifilakaw bɛɛ lajɛlen ye Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen ye. Minisiri min ɲɛsinmɛ kunnafoni ko ma an ka jamana kɔnɔ ni jamana ɲɛmayaso ka babu sendigi don a y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se yɔrɔ la yɔrɔ min ye kunnafoni dilaw ka yɔrɔ belebele ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Haute Autorité de la Communication haki ale ye an ka jamana kunnafoni ko ɲɛnabɔli jɛkuluba ye a selen ye a y'i ɲɛ da baaramina dɔw kan minnu bɛ Haute Autorité de la Communication haki la a senfɛ a ye wale ɲuman dɔnfoli kɛ ka ɲɛsin Haute Autorité de la Communication aki a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ɲɛmaaba u sigi ni bi cɛ u sera ka baarabaw minnu nsigi sen kan a y'o bonyamasegin kɛ Sadio Sidibé ni Dramane Malenga fo la. Mali kunnafonidiso minisiri ɲɛma ale ye sinatama kɛ talata don mai kalo 21 ka ɲɛsin Haute Autorité de la Communication maaw ma sinatama min kɔnɔ Haute Autorité de la Communication ɲɛma ko nin ye nisɔndiyaba ye ale bolo ni ka tila ka foli ani tɔnɔye ka ɲɛsin minisiri ka nin taama in ma ka ɲɛsin ale ka cakɛyɔrɔ ma. Bi ne nisɔndiyalen don parce que n dɔgɔkɛ ministre de la Communication a nana foli bila n na a ka baara taalen kɔfɛ n ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya in kɔnɔ an y'a dɔn k'a fɔ a nana balimaya sira la nana baarakɛ ɲɔgɔnya sira la a y'an hakili sigi parce que kuma min fɔra a b'a yira k'a fɔ ŋaniya min b'a la baara min kalifara ale la o baara min kalifara anw yɛrɛ la o a baara y'a ka kɛ ka ɲɛ jamana taaɲɛ kama donc an fana y'a yira a la k'a fɔ ni ala sɔnna a mako bɛ fɛn fɛn na an ka cakɛda in na n'a mako sera ma a tɛna fɔ a jigi kɔ wa ni ala sɔnna fana a tɛna fɔ a jigi kɔ ni ala sɔnna an se ye min ye an b'o k'a ye pour que baara ninnu bɛɛ ka se ka kɛ a ɲɛ ma. Minisiri ka nin sɛnɛtama in kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko Haute Autorité de la Communication maaw kan ka fo kosɛbɛ ko sabula u bɛ baarada min kunna baarada ɲɛnama don baarada min b'a to kunnafonidi fɛn fɛn bɛ tɛmɛ an ka jabaraninw sanfɛ fo ka taa se an ka radiyow ma ka jateminɛ kɛ o kumafolenw la ni o yɛrɛ fana ye haki ka cakɛda dɔ fana ye. Baara in nafa kama minisiri ye welewelebada kɛ k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u k'u janto cakɛda in na ko sabula cakɛda in t'a yɛrɛ halala so kɔnɔ
min b'a to baara in bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna na cogo min na. Minisiri nisɔndiyalenba a ye foli ta ka ɲɛsin maa ninnu ma ni ka tila k'u fo u b'a la ka baara ɲɛnama min kɛ ka ɲɛsin jamana yiriwali ma. An nana k'u ka sigida lajɛ mun sigilen bɛ ka u ka radio sow ni télévision sow u bɛ se ka o jateminɛ mun k'u kan. An y'a ye k'a fɔ Mali haki autorité de la communication sigilen filɛ an bɛ se k'a fɔ a nana tɔw kɔfɛ n'i ye farafinna tilebiyan fana lajɛ ale nana kɔfɛ mais minɛn b'u bolo bi ka se k'u ka baara kɛ an bɛ se k'a fɔ teliya tɔw ye u kan ka fo parce que u nana u na cɛ u sera ka mun kɛ vraiment an bɛ se k'a fɔ autorité caman bɛ an ka fanfɛ yɔrɔ na u si ma se k'o kɛ fɔlɔ u kan ka fo la parce que u y'a ɲini k'a fɔ u ka baara u nana mun kama b'a fɛ k'a kɛ donc a ye min ye a nisɔndiya ko don a bɛ mɔgɔ hakili sigi parce que n bɛ mun yira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ k'an ka télévision kɔnɔ fɛn fɛn bɛ k'an ka radio la k'a fɔ olu b'a bɛɛ kalama u b'a bɛɛ dɔn ni fɛn kɛra fɛn min bɛ mɔgɔ degun ni fɛn kɛra fɛn min bɛ taa an ka danbe contrôle la ni sera ya i b'a dɔn a kɛra don min na n'a sɔrɔ i kan ka se ka plainte min k'a la i bɛ se k'o kɛ o ye fɛnba y'an bolo u bɛ se ka a kunnafoniw yɛrɛ mara san kelen donc ne bolo olu kan ka fo la o kɔrɔ k'a fɔ u sigira baara min kan u bɛ k'a baara kɛ olu ma sigi k'a fɔ u bɛ dɔ bali k'i ka baara kɛ mais n'i ye baara min kɛ u k'a dɔn nin ne kɛra jamana kɔnɔ u kan ka kunbɛn yɔrɔ min na u bɛ se k'o kunbɛn donc faso bɛ ka fasodenw jamana kɔnɔdenw u bɛ k'o bɛɛ de kunnasigi yan kunnafoni sira fɛ donc Maliɲɛnw ma an ka jɔrɔ tugun k'a fɔ ni fɛn fɛn kɛra foyi ma tugun ni télévision ye fɛn fɛn fɔ a kɛra télévision ba ye o a kɛra télévision misɛnninw ye o a kɛra radio soba ye a kɛra radio fɛn fɛn ni fɛn fɛn kɛra Mali kɔnɔ a bɛɛ de bɛ yan donc kunnafoni foyi tɛ tunun san kelen kɔnɔ a tɛ tunun hali san kelen tɔw bolo u bɛ taa ka bila yɔrɔ wɛrɛ donc an bɛ se k'a fɔ k'a fɔ bɛɛ ka baara min kɛ ko an ka fo a la ko an ka sinsin mais an ye gɛlɛya dɔ kɛ an k'o fana fɔ an hakili la u bɛ se ɲɛmɔgɔ fana ma ni so in man ka sɔrɔ tan ninnu man ka sɔrɔ nin baara la ka sɔrɔ dɛmɛ jɔnjɔn ma k'u ye ka u bila so kɔnɔ min y'o yalala so ye kan ka kɛ pour que an bɛ ka fɛn minnu fɔ bi sini a kana fɔ k'anw ye nkalon tigɛ parce que ni ala k'an kisi ni an ta u t'u yɛrɛ ka so kɔnɔ ni ko nana so in sɔrɔ a bɛ kɛ gɛlɛya jamana ma donc an kɔni bɛ bolo de kan min da mɔgɔw ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ mun bɛ se k'a to u ka sɔrɔ yɔrɔ la yɔrɔ min yɔrɔ ta ye minɛn minnu bɛ ka kunnafoni minnu mara a kunnafoni ka to an bolo san yiri kan walasa ɲɔgɔn sɔsɔ ka bɔ an ɲɔgɔn cɛ kunnafoni diw la. An b'aw ladonna k'a fɔ Mali de bɛna kɛ jamana kɔnɔntɔnnan ye Belgique kɔfɛ min garijɛgɛ donna nin système de monitoring in na min b'a to kuma o kuma n'a bɛ fɔ an ka jabaraninw ani an ka radio sow sanfɛ kɔlɔsili bɛ se ka k'o la cogo min na k'a sɔrɔ a ma dankari jamana taabolo la an b'a fɔ aw ye ko nin ye tari ye sabula kumaw bɛ kuma la o tɛ se ka fɔ jabaraninw kan fo ka taa se radiow ma bilen Mali jamana kɔnɔ. Minisiri min ɲɛsin bɛ an ka baarakow ma ale fana ye taama kɛ ka ɲɛsin jɛkulu ma jɛkulu min ye dɛmɛni kɛ jɛkulu ye ka ɲɛsin bololabaarakɛlaw ma u kama ko Fonds d'appui à la formation professionnelle et à l'apprentissage FAFA taama kun ye fɛn min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɛra minisiri ye kumaɲɔgɔnya ko n'o don ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ kɛ a jɛɲɔgɔnw ye baarako nɔgɔyali la jamanadenw ye don nataw la baara in kɛra ka bɛn ni tarata mɛ kalo tile 21 ye Mɛnɛkurakaw fɛ min ye maa ɲɛma caman ye FAFA la ani minisiriso yɛrɛ a kɔrɔsigi olu caman kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara ni Musa Tarawele ni Baba Keyita ka fɔ la. Minisiriso min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a ka baaraw ɲɛsinnen bɛ baarako koɲa jalatigɛli ma n'an b'a wele ko ministère de l'emploi et de la formation professionnelle a minisiri ɲɛma a y'a kanu ka wuli ka t'i ɲɛ da a ka cakɛda bolofara minnu bɛ yaasa a n'u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min bɛ kɛ sababu ye k'u ka baara o nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ a ka nin taama in senfɛ min y'a se FAFA la o baarakɛlaw tɔgɔ la u ka syndicat ɲɛma n'o ye lafasalikulu ɲɛma ye a nisɔndiyalen minisiri ka nin nali la jango o minnu ka gwɛlɛyaw n'u ka degun k'u hakili la sigi n'o kuma dumanw ye a nisɔndiyara nin na kosɛbɛ. Bon sɔgɔmada in na minisiri nana an ka baarayɔrɔ minisiri nana an fɛ yen parce que Amina ko dɔ kuma na a nana bɔ an ye de bon n'i ka fama nana bɔ i ye o tɛ don bɛɛ ye donc n'a ser'i ma don na nin donna ɲɔgɔn na Amina ko min b'i la ani jɔrɔ min b'i la i b'o fɔ an ɲɛna bon fama tanuni n'a foli kɔfɛ an ye Amina ko yira la Amina ko ye jumɛn an ka taxe bɛ bɔ min na c'est à dire an ka baarakɛyɔrɔ wari bɛ bɔ yɔrɔ min na n'o ye taxe de fonction professionnelle ye gouvernement kun y'a yira n na san daminɛ la ko u bɛna a tigɛ ɲina donc o jɔrɔ tun bɛ baarayɔrɔmɔgɔw bɛɛ la parce que n'a fɔra ko baarakɛla i ka sɔrɔ bɛ yɔrɔ min na ko bɛna tigɛ a bɛ baarayɔrɔ paniquer
donc bɛɛ hakili wulilen kun don bɛɛ jɔrɔlen kun don mais sɔgɔma a nana an fɛ yan vraiment a nana hakili sigi kuma fɔ an ɲɛna ale nana gouvernement tɔgɔ la a nana premier ministre tɔgɔ la donc kana yira an na k'a fɔ fɛn a tɛ kɛ an bolo bɔnɛ ye a tɛ tigɛ an bolo u bɛna an ka wari u b'a d'an ma a nɔ la donc vraiment o nisɔndiya n'o foli de b'an bolo ka se gouvernement k'a yira gouvernement k'a fɔ anw bɛ yan baara de kama donc pour que an bɛ baara min kɛ n'o ye formation professionnelle ye pour que ka se k'o dɛmɛ a ka taa ɲɔgɔn min na parce que n'o kɛra Mali bɛ taa ɲɛ à travers ça parce que n'a y'a jateminɛ baarakɛla bolola baara la donc jamana mana to kɔ o la i tɛ taa ɲɛ ko wɛrɛ la bilen. Minisiri a ka laseliw la a y'a yira k'a fɔ ko Fafa ko jɔyɔrɔba b'a la ale ka minisiri so u ka baaraw sabatili hukumu kɔnɔna na a y'u hakili lasigi k'a fɔ ko u ka hakɛ min bɛ yen ni o tun darakila ka b'u bolo ko o bɛna lasegin u ma waati nataw la. N nana u hakili sigi ka tugu baarakɛlaw tun nisɔngoyalen don u tun hakili sigilen tɛ ka tugu jamana y'a décidé gouvernement y'a décidé ka taxe professionnelle supprimer o supprimeli bɛ na ni mun ye Fafa ka wari bɛɛ bɛ bɔ yen de pour que ka formation kɛ Fafa ka baara ye mun ye an ka baarakɛla minnu bɛ baara la kama k'olu former walasa k'u degi baara la u tɛ se baara minnu na technicité ka ca baara taabolo ka ca n nana o de f'u ye ko gouvernement ko k'u hakili kɛ kelen ye gouvernement bɛ a wari bila a nɔ la wari min bɔra yen n'a fɔra taxe professionnelle a kɛra mun kama an ka patronat minnu ye usine-tigiw ni employeur baw ye olu de ko ko gouvernement ka taxe allégée u ma fɔ ni taxe dɛ u ko ka taxe allégée walasa u bɛ se ka mɔgɔw embaucher gouvernement ko ɔhɔn ni aw ko k'a bɛ mɔgɔw embaucher k'a bɛ baara di denmisɛnninw ma ayiwa an bɛ se k'o kɛ taxe min ye taxe emploi jeune ani taxe professionnelle ye an b'o bi aw ye walasa a ka se ka denmisɛnninw recruter mais gouvernement ko fɛnɛ Fafa ma an ye taxe min annulé aw ye an bɛ se k'a fɔ wari min kan ka sɔrɔ o la san o san gouvernement b'o wari di aw ma walasa Fafa ka baara kɛ continue donc nɔnɔ de fɔ baarakɛlaw ye k'u hakili sigi baara bɛ kɛ baara bɛ continue wa malidenw bɛ former fɛnɛ an ka baarakɛlaw bɛ former walasa an ka kɛ compétitif ye an ka sous région kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko minisiri ka nin taama ye k'i ni ɲɛ da Fafa mɔgɔw kan a ko kɛra nisɔndiyaba ye baw minisiri n'a nɔfɛ mɔgɔw ka fara Fafa ɲɛma a n'a Fafa cakɛlaw u bɛɛ lajɛlen jɛra ka photo de famille ta ɲɔgɔn fɛ ka dugawudon kɛ ɲɔgɔn ye ni ka sɔrɔ ka an bɛn k'o boloda. Laada do san o san Sotelma Malitel an ka nɛgɛjurukupe cakɛda do a bɛ bonya kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayasoba Fédération Ansardine International Fadimo o laada timɛna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara ka denbaya la ka bɛn ni araba mɛ kalo tile 22 ye san 2019 a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara n'a ka denbaya y'u ka nisɔndiya jira baarakɛli la. Sukaro kisɛ tɔn 5 n'o bɛ bɛn carton 200 ma o ŋaniya yira de bɔra Sotelma Malitel yɔrɔ la ni ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara mo a k'a kɛ dɛmɛ ye dɛsɛbagatɔw ma ni sunkalo kaloba in kɔnɔ. Sukaro di ni nin y'a ta ko 4nan ye laɲini mun b'a kɔnɔ o de ye ka baarakɛɲɔgɔnya sabati hali san Sotelma Malitel ni silamɛya dɛmɛtɔn Ansaruw cɛ. An bɛ Ansardine mɔgɔw fo ka d'a kan n'u bɛ jɛ la a bɛ san caman bɔ bi. C'est pas an bɛ wari min bɔ ka don musaka la o tɛ plus important ye. C'est la gestuelle le plus important. An bɛ kɛwale min kɛ ka taa silamɛw fan fɛ c'est ça le plus important. Ɲinan an nana ni sukaro tɔn 5 ye comme san tɔw la an b'a kɛ cogo min na ka na di karamɔgɔ ma a ka tila ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Sunkalo n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni hinɛ ɲɔgɔn na kalo ye Sotelma Malitel kɛlen don ka wulikajɔ boloda jamana fan caman yaasa ka dɛmɛ ɲɛsin alisilamɛw ma. Depuis ka sunkalo kalo jɔ Malitel bɛ sun tigɛ ni misiriw ye an bɛ misiriw lajɛ commune na k'a lajɛ ni sebɛrɛ tɛ commune minnu misiriw ye kosɛbɛ an bɛ suntigɛ don olu ma o suntigɛ ye mun ni mun ye u bɛ suntigɛ ni min ye sur place u bɛ taa ni panier min ye so alikuranɛ ani seli tapi an b'o di misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ kelen kelen ma u ka taga n'a ye so salon an tun b'a dan Bamako dɔrɔn na ɲinan an y'a étendu région fana na. Donc région bɔlen kɔ a la an bɛ ka fɛn dɔ kɛ an bɛ taa dɔn kɛ déplacé minnu bɛ Falajɛ olu tɛmɛnen kɔfɛ fana an ni sapeur pompiers an n'olu fana bɛ ka fɛn caman kɛ handicapés an bɛ ka dɛmɛ don olu fana ma nin bɛɛ ye
sunkaloba in hukumu kɔnɔna ye. Alisilɛmɛ diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ n'ale ye Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛmaa ye an fa ni an karamɔgɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara a ye Sotelma Malitel maaw fo ka da u ka nin wale ɲuman in kan ni ka duwawu kɛ cakɛda in yiriwa kosɔn. An Malitel fo k'u wale ɲuman dɔn u ka nin baara ɲuman in na k'u fo san o san sunkalo la u bɛna sukaro di an ma Ala k'u sara Ala ka hɛrɛ k'a n'u ye Ala ka Malitel taa ɲɛfɛ an b'u ka directeur fo u ka directeur mɔgɔ ɲɛnamaba de don a b'an bonya hali ni nin tɛ an b'a fo an bɛ duwawu k'a ye fana an bɛ duwawu kɛ a yɛrɛw fana Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Sotelma Malitel ka nin dɛmɛ walew n'o n'an ka jamana tabiya bɛ bɛn a bɛ don kadara mun kɔnɔ o de y'a ka opération Ramadan ye. Farafina tɔgɔla don mɛ kalo tile 25 don san o san a bɛ ɲɛnamaya ka bɛn don min na an ka farafina jamanaw yɛrɛma hɔrɔnyaw tu tigɛbaw ye jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka farafina tɔnba sigi ni o don a tun bɛ wele ko Organisation de l'Unité Africaine OUA kana yɛlɛma kana kɛ UA ye Union Africaine don in bɛ ɲɛnamaya farafinw fɛ ka bɛn ni mɛ kalo tile 25 ye. Nka yan'o cɛ jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ Mali jamana basigili ni cɛcɛkana jamanaw basigili ma farafina dugukolo kan u k'a ma ko Misa la o ma ɲɛmaw ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka se ka min ye kunnafoni di ye k'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka jago julabaw olu kun ka u ka dɔn k'a fɔ farafina ma ɲɛmaw kɛ mɛ ka labɛn dɔ sabati min bɛ se ka to sani feere bɛ se ka nɔgɔya farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ gɛrɛndɛ dɔw ma don u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnfura kow ta fan fɛ u k'a ma ko zone de libre échange continental ka se ka ɲɛfɔli kɛ jagokɛlaw ye ko in kɛra ka bɛn ni araba mɛ kalo tile 22 ye dunanjigisola min bɛ wele ko Sheraton minisiri min ɲɛsin bɛ farafina denw ka don ɲɔgɔn na mɔ u k'a ma ko ministère de l'intégration africaine ale tun bɛ a kɛnɛ kan Abdulkarim Sako ni Ibrahima Kulubali ka fɔ la. Farafina tɔnba n'o ye Union Africaine ye u ka kuluba bɛ Mali jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ ma Mission de l'Union Africaine et au Sahel o ni Mali jagokɛlaw ka soba n'o ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali ye u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi min bɛ tali kɛ fɛn kan u b'a fɔ min ma nansarakan na zone de libre échange continental ale ye hakilina ye min bɛ kɛ sababu ye farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ taa ka segin ka se ka nɔgɔya jagotigiw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa minɛnw ta ka bɔ jamanaw na ka taa ni jamana ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye wariw minnu bɛ sara jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ douaniw na jɛn ka se ka kɛ olu dɔw kɔ a hakilina taara farafina tɔnba in ɲɛmaw fɛ n'o ye Union Africaine ɲɛmaw ye ka daa kan farafina jamana 55 kɔnɔna na ko n'i y'a jateminɛ minnu bɛ se ka taa ni ka se kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jago sira kan 100 sarada o 100 sarada o ye 14 ye ko n'i ye u ni tubabu jamanaw da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i b'a ye danfaraba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ baw Europe jamana kan 100 sarada o 100 sarada o ye 63 l'Amérique jamana ka 100 sarada o 100 sarada 44 u b'a yira k'a fɔ farafina jamanaw k'u bɛ kɔ kosɛbɛ ni hakilina taara Union Africaine ɲɛmaw fɛ ko walasa farafina jamanadenw ka se ka jago kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. Zone libre échange continental africaine ni hakili jakabɔ dɔ de don comme aw b'a dɔn k'a fɔ Afrique jamana 55 ɲɔgɔnna ye chef d'État i ye secteur privé mɔgɔw ɲininka munna anw tɛ échange ka se ka bonya ka tɛmɛ a bɛ niveau mun kan bi n'i y'a lajɛ 100 sara o 100 sara Afrique la an bɛ feere kɛ ɲɔgɔn ma mun na 14 Europe 63 don Amérique 44 don munna an ta bɛ kɔfɛ u ko k'u ka sariya bolo dɔ ta mun b'a to jamana nu 55 ni i bɛ se ka bon ni fɛn yan ka taa n'a ye jamana wɛrɛ la k'a sɔrɔ i ma taxe sara ka échange facilité pour ka rehausser ka taa ni an ka échange cɛ la ka bɔ ni ka tɛmɛ 14 kan pour que au moins africain dɔw kana bɔ yan ka taa sanni kɛ continent wɛrɛ la k'a sɔrɔ a ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ an ka jamana kɛrɛfɛla la yan nɔ. Mali jagokɛlaw ka soba ɲɛma a y'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔ bɛ fɛn min na o de ye k'a fɔ ko ni nin hakilina in sera ka waleya ko kɔlɔlɔ dɔw bɛ se ka yala 100 sarada o 100 sarada 90 n'o kan ka taxe sara douane na n'o bɛ bila jamana kɛsu kɔnɔ k'o bɛ dabila k'o bɛ taa se yɔrɔ dɔ la ko fɛn tɛna sɔrɔ jamana kɛsu kɔnɔ k'o ye fɛn ye min y'u hami k'u y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka se ka fɛɛrɛ dɔw proposer u ye u bɛ se ka min faamuya o nasiraw kan. mais filanan ye mun ye an y'a ɲini ka caya halisa an bɛ segin a kan fo État ka étude dɔ kɛ ka hakili jakabɔ dɔ kɛ ni zone libre échange continental africaine ni n'a dayɛlɛ n'a nana an fɛ yan 100 o 100 90 produit la a bɛ se ka don yan k'a sɔrɔ a ma salen sara mun bɛ to dɔrɔn tɛmɛ 10% ninnu kan
n'o ɲɔgɔn kɛra o an ka jamana sɔrɔ caman ye taxe ni impôt ye mais n'a y'a dayɛlɛ ka se o degré ma a bɛna joli kɛ joli don a bɛna joli de kɛ manque à gagner la an bɛna joli de perdu douane recette la n'a fɔra ko k'a dayɛlɛ o kɔrɔ i bɛ bɔ i ka produit Niger i bɛ don n'a ma la i tɛ taxe sara o tɛ yen bi commission nationale d'évaluation bɛ yen tiɲɛ mais étude kumaw fɔra ka cɛ halisa département foyi ma fɛɛrɛ tigɛ a ko la ko k'o kɛ an b'a ɲini u fɛ k'o kɛ teliya la. K'a lɔdɔnnaya k'a fɔ nin conférence min yɛrɛ kɛlen filɛ nin mission de l'Union africaine fɛ Mali jamana kɔnɔna na a bɛ don cadre min kɔnɔ o de ye farafinna tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye journée de l'Afrique ye n'o bolodalen don san 2019 mai kalo tile 25. O de fana bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka lase aw ma ka bɛn ni nin kuma in ye dɔgɔkun kunnafoniw minnu jɔra hakiliw fɛ ka segin olu ka u ka se ka faamu bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ u fɛ Cherif Latif bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Usumani Zogore ye nka y'o ni siya kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna.